بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An balima alisilamɛw, arajo Nurudin Majura lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ aw fo ni silamɛya ka foli ye, ni o ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ an bangebaaw fo dante foli min na, k'an karamɔgɔw fo, an ka ɲɛmɔgɔw, arajoso membre bɛɛ lajɛlen. Ayiwa, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛn sababa ma an ka fɔta an'an ka kɛta la an'an ka hakilina la. Ya rabbi, Ala k'an kunnajiya. Ya rabbi, Ala k'an laban ɲɛ. Ala k'an kanda. Ya rabbi, ya rabbi, Ala ka bato nɔgɔya n ye. N'an ye min kɛ, Ala k'a minɛ, k'an kisi kuta ma. N'an porokotora ka min kɛ, ya rabbi, Ala k'a yafa. Bijahi sayyidil awwalina wal akhirin, allahumma amin. المسألة الثامنة عشرة، مسألة 18na، masala jumɛn don? Masala minnu ni السيد العالم العلامة العرفج n'a ye masala damadɔ fɔ, masala minnu ye bida koron ka fɛn kura bɛɛ lajɛlen kɛ bida ye, olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ fɛn kura minnu na. Dɔ b'a fɔ bida don, dɔ b'a fɔ bida tɛ. Maa ye misali damadɔ ta k'o kɛ exemple ye, yalasa n'a dɔn k'a fɔ kuma bida ko fɛn min don, a ma nɔgɔn. O kuma, an bɛ ka kuma o masalaw de kan. Masala 18na, o de bɛ an bolokɔrɔ bi ka fara dɔ wɛrɛ kan. O masala bɛ boli jumɛn kan? عقد ندوات وملتقيات سنوية للتعريف بسير العلماء الماضين. Masala bɛ boli laada la, u bɛ conférence minnu kɛ. I bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la, u bɛ conférence kɛ ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ san o san, ka kuma dɔnnibaa dɔ kan, ka kuma dɔnnibaa dɔ kan. Kuma bi walahanda in bɛ o kan fɔlɔ. A ko درجت كثير من المجتمعات الإسلامية وغير الإسلامية على إقامة ندوات ومؤتمرات وملتقيات دورية لإحياء ذكرى عظمائهم وقادتهم وعلمائهم وإبراز جهودهم وخدماتهم التي قدموها لأمتهم وتوثيق أعمالهم وآثارهم للأجيال الجديدة ليتخذوا منهم قدوة حسنة وأسوة طيبة ومثلا عليا. A ko olu ka société taacogo la, awa, n'i ye silamɛ sociétéw lajɛ bi, silamɛ sigidaw lajɛ bi, i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka laada don, u bɛ conférencew kɛ maaba minnu tɛmɛna u ka sigidaw la, walima hali n'u ka sigida mɔgɔ tɛ, maaba minnu tɛmɛna diinɛ la walima sigida la, n'a ye ko caman kɛ, ayiwa, ka diinɛ dɛmɛ, walima a y'i cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ sigida dɛmɛli la wa, walima a ye baara caman kɛ jamana kɔnɔ, o bɛ sigida dɔ kɛrɛkɛrɛ o tigilamɔgɔ kama, a ye baaraba minnu kɛ k'o ɲɛfɔ, a yɛrɛ ka histoire, ayiwa, o bɛ kuma o kan. Sigi in kɛ kun ye jumɛn ye? Walasa mɔgɔ wɛrɛ n'a a ladege. A y'a cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ diinɛ la, a ye diinɛ dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, walima a y'a cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ, ayiwa, hakɛ fasojɔ la, misaliya la. Kuma ka sigi dɔ organiser o kama waati ni waati, walima san o san, ka tigilamɔgɔ ka ɲuman yira mɔgɔw la, a ye baaraba minnu kɛ, k'o awa o yira mɔgɔw la, yalasa kɔfɛ mɔgɔw n'a a ladege. A ko dɔw b'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya. A ko olu ka société la, awa, ko laada nin a bɛ yen kosɛbɛ. A ko hari فقد أقامت جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية أسبوعا للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله منذ عقدين من الزمان لبيان آثاره وأعماله. Wa ahamiyati harakati tajdidiyya summa inqata'a ba'da dhalik. A ko olu ka société la, u ka arabu jamanaw la, nin bɛ kɛ kosɛbɛ, dɔw b'a kɛ. A ko hali u ka université dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma Jamiatul Imam Muhammad bin Saud, o ye université ba ye. A ko olu tun ye laada dɔ créer, a bɛ san 100, a bɛ san 20 ɲɔgɔnna bɔ, a bɛ san 20 ɲɔgɔnna bɔ. Laada dɔ tun b'u bolo. O laada in tun ye jumɛn ye? U tun bɛ sigi dɔ kɛrɛkɛrɛ k'o kɛ ko usubu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. A bɛ se ka kɛ tile damadɔ, a bɛ se ka kɛ semaine kelen. U bɛ conférence ba kɛ, bon, ka kuma jɔn kan? O bɛ kuma Muhammad bin Abdul Wahab min ni wahabiyaya nana, ayiwa, diɲɛ la. U bɛ kuma ale kan, a ye baara minnu kɛ, jɔyɔrɔ min tun b'a la diinɛ la, u b'o o ɲɛfɔ jama ɲɛna donc tile damadɔ in kɔnɔ. Mais kɔfɛ u y'a dabila. Kuma nin kun bɛ kɛ Saudiya jamana de kan, mais u tilara k'a dabila. وكان السبب الذي تناقله الناس آنذاك أن بعض العلماء المجيزين للمولد النبوي اعترض عليهم إقامة أسبوع سنوي للشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، ومنعهم الاحتفال بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأربك اعتراضه جامعة الإمام، فتوقفوا عن إقامة أسبوع الشيخ رحمه الله تماما. An ko u tun b'a kɛ, u ye min k'a la, takriban a bɛ san 20 ɲɔgɔnna bɔ, mais kɔfɛ u y'a dabila. Bon, sabu min na u y'a dabila, i n'a fɔ o waati la yɛrɛ mɔgɔw tun b'a fɔ cogo min na, parce que a kɔni tun bɛ kɛ siga tɛ a la, mais a dabilala fana, o dɔnnen don. A dabila ko mɔgɔw b'a kalama, parce que a kɛra mɔgɔw de ɲɛna, a dabilala mɔgɔw de ɲɛna, olu de b'a lakali. Bon, u ye min fɔ a la, a dabila kun ko dɔnniba minnu tun bɛ yen nɔ Saudiya jamana kan, n'olu kun b'a ye k'a fɔ ko mawulidi bɛ bɛn, e dɔ bɛ se k'a fɔ e kuma dɔnniba bɛ sɔrɔ Saudiya jamana la min b'a fɔ ko mawulidi bɛ bɛn wa? An b'a fɔ naam, a caman b'a den, a caman b'a den, mais olu ka kumakan de tɛ mɛn. A caman b'a den minnu b'a fɔ ko mawulidi bɛ bɛn, dɔw minnu b'a kɛ yɛrɛ, o camanba bɛ yen. Minnu b'a fɔ a bɛ bɛn, a bɛ yen. Minnu b'a kɛ, a camanba bɛ yen, mais olu ka kumakan de tɛ mɛn, parce que gouvernement ka hakilina tɛ o ye. Minnu ka kumakan bɛ mɛn, n'i bɛ se ka kuma yɛrɛ fana, o ye minnu bɛ gouvernement ka taasira kan, minnu bɛ fanga uruwaw ka taasira kan, olu de bɛ kuma, olu de ka kumakan bɛ se ka lamɛn. Bon, fɛn fɛn t'olu ka taasira ye, n'i y'a fɔ, a bɛ se ka ko las'i ma. O kama olu ka kumakan tɛ mɛn, u tɛ bɔ kɛnɛ kan, n'o tɛ a camanba bɛ yen. Nka o tuma ko minnu b'a fɔ ko mawuludi bɛ bɛn, olu de ye a yir'u la k'a fɔ bon, aw bɛ ka min kɛ nin sisan, san o san a bɛ semaine kelen kɛrɛnkɛrɛn ka sigi kɛ Muhamadu bun Abu aw ka karamɔgɔ kan, n'o ye Muhamadu bun Abdul Wahabi, ka kuma a ka hayatu kan, a ka sira, a ye jɔyɔrɔ min kɛ diinɛ la, a bɛ kuma o kan. Mais fi nafsi waqti, o waati kelen na, aw b'a fɔ ko mawuludi tɛ bɛn. Mun de kama? Mun de kama na aw ko mawuludi tɛ bɛn, mais aw de tilala ka nin kɛ tuguni? Bon, vraiment, kuma in, u ma dɔn u bɛ min kɛ, parce que tiɲɛ yɛrɛ la, e ko mawuludi tɛ bɛn, ka sigi kɛ Alakira kan sallallahu alaihi wasallam. Alakira bɛ tanu waati bɛɛ lajɛlen na, Alakira bɛ ko fɔ, ayiwa, a ka ɲumanyaw n'a ka fasonya n'a ka jɔyɔrɔ bɛ fɔ diinɛ la waati bɛɛ, mais ka sigi dɔ kɛrɛnkɛrɛn a kama, o fana ka ɲi. Ni o ye mawulidi ye, ka sigi dɔ kɛrɛnkɛrɛn a kama, ni o ye mawulidi ye, ka kuma Alakira ka hayatu kan, Alakira jogo, Alakira ka fasamandiya, ka kuma o kan, aw k'o tɛ bɛn. Fi nafsi waqti, aw tilala ka sigi dɔ kɛrɛnkɛrɛn semaine kelen kuturu Muhamadu bun Abdul Wahab kan, a b'a a ka histoire kalan, a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ diinɛ la, a b'o kɛ. Mun de la n'a ye nin ladaga ka mawulidi bali? Aa, u m'a dɔn u bɛ min fɔ, u y'a dabila, u y'a dabila. Mais Arfaju ko, a ko walakinna su'ala alladhi yatrahu nafsahu, sisan ɲininkali min bɛ yen U kun b'a kɛ, mais u tilala k'a dabila. Ko ɲininkali min bɛ yen sisan: هل جاء هذا التوقف عن إقامة أسبوع للشيخ للحرج الذي أسبوع الشيخ محمد بن عبد الوهاب نتيجة اقتناع المنظمين له ببدعته وحرمته، أم جاء نتيجة للحرج الذي أصاب المنظمين لأسبوع الشيخ أمام العالم الإسلامي لمنعهم إقامة يوم سنوي للسيرة النبوية في الوقت الذي يقيمون فيه أسبوعا سنويا لدعوة الشيخ رحمه الله؟ Sisan ko ɲininkali min bɛ a yɛrɛ posé sisan, u kun bɛ sigi min kɛ Muhamadu bun Abdul Wahab kama, u tilala ka dabila. Bon, yali dabilali in sabu, a fɔ de ko n'aw ko mawulidi ye bida ye, o tuma nin fana kan ka kɛ bida ye, u sɔnna o de ma wa? N'u y'a dabila, u kun ɲinɛna o kɔ. Olu ko mawulidi ye bida ye, o tɛ bɛn, mais olu tilala ka nin kɛ. O tuma o hakili y'a ye sisan, ah, vraiment, n'an ko mawulidi ye bida ye, nin yɛrɛ fana kan ka kɛ bida ye, u y'a dabila o de kosɔn wa, walima vraiment nin kɔni, olu tɛ mawulidi kɛ, o t'olu ka taasira ye, mais u bɛ nin kɛ, u bɛ sigi kɛ Muhamadu bun Abdul Wahab kama. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, nin filɛ ka kuma min fɔ, kuma in de y'u degun. Dɔnnibaa minnu bɛ mawulidi la daga, olu kɛlen ka nin suwali posé kun, a y'u degun de, o de kama u y'a dabila. K'a fɔ ko bida don tɛ, o m'a dabila o kama, mais a y'u degun, u y'a dabila o de kama. Ma ko ɲininkali bɛ nin na, a ka ɲininkali bɛ nin na. Maa mana kɛ cogo cogo kɔni, nin fila dɔ la kelen kɔni don. I ma u kun ɲinɛna a ka bidaya kɔ, u ye mawulidi kɛ bida ye, mais ka sigi dɔ kɛ nin kama k'a fɔ ye bida ye, o hakili kun b'a kɔnɔ, vraiment hakili jiginna, bida don, an k'a dabila, walima kuma in y'u degun de. A kɔni a na kɛ nin kɔni fila dɔ la kelen. O kuma a ko: wa umuman فما زالت الملتقيات والندوات والحلقات التلفزيونية والمواقع الإلكترونية تقام وتعقد وتبث وتدشن من حين لآخر للتعريف بسير العلماء وجهودهم وآثارهم. Mais a ko kɔni, hali n'a y'a sɔrɔ ninnu kɔni y'a dabila, a bɛ kɛ télévision sow b'a kɛ, ayiwa, site kanaw a bɛ kɛ waati ni waati ka dɔnnibaaw ka sira, u ka histoire, an'u ye cɛsiri min kɛ diinɛ la, an'u ye nɔ minnu bila ka kuma a kan. O kuma hali bi kɔni a bɛ kɛ. Naam, a ko: ولا أرى فرقا للتعريف بسيرة أحد العلماء بين إقامة مؤتمر أو عقد ملتقى أو تدشين موقع أو بث حلقات تلفزيونية أو إلقاء خطب جماعية، سواء اتخذ هذا طابعا سنويا أو أسبوعيا أو يوميا أو تم في أوقات غير منتظمة، فالصورة واحدة، فالصورة واحدة، بشرط أن لا يكون ذلك النشاط مقصودا بمكان أو زمان محددين بقصد التعبد إلا إذا ورد الشرع به. نعم، حكم أكو ka sigi dɔ kɛ ka dɔnnibaa dɔ ka histoire kalan, a kɛra conférence ye sa wa, a kɛra ayiwa télé téléso sira fɛ wa, a kɛra juma kutuba ye sa wa, a kɛra sira sira fɛ, ko ale fɛ nin bɛɛ de ye kelen ye. An ka sigi yɛrɛ dalajɛ ka réunion kɛ a kama, ka conférence kɛ a kama, walima an y'a kɛ téléso la, walima an y'a kɛ site yɛrɛ sanfɛ, ko différence tɛ nin si ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛɛ de kelen ye. A kɛra min bɛ kɛ san o san sa wa, a kɛra min bɛ kɛ semaine semaine sa wa, min bɛ kɛ don o don sa wa, walima n'a bɛ kɛ waati a waati organisé kɛ, san o san dɔ la a bɛ kɛ nin kalo in na, san dɔ la a bɛ kɛ kalo kura, san dɔw la a bɛ kɛ, san dɔw la a tɛ kɛ, ko a bɛɛ de ye kelen ye. Laɲini kɔni ye dɔrɔn ka sigi kɛ dɔnnibaa dɔ kama k'a ka histoire kalan, a ye baara min kɛ diinɛ la, walima a ye fɛn minnu kɛ, juhudi minnu kɛ, k'o lakale. A mana kɛ cogo cogo kɔni, a bɛɛ de ye kelen ye. Bon, a yɛrɛ ka faamuya la, baasi tɛ a la. Awa, n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ waati min na, walima a bɛ kɛ yɔrɔ min na, i yɛrɛ fɛ, Ala yɛrɛ de ko an k'a kɛ nin waati in na, o t'i ka laɲini, n'a kɔni ma ko ye dɔrɔn, baasi tɛ a la. K'a fɔ Ala yɛrɛ de ko an k'a kɛ nin waati in na, walima a bɛ kɛ nin yɔrɔ in na k'o kɛ i n'a fɔ a damana bato. N'a ma kɛ o degré kɔni ye, kuma awa baasi tɛ a la. إذن وطبقا لمنطق المضيقين لمعنى البدع، فإن هذه اللقاءات والمؤتمرات السنوية التي تعقد لتكريم العلماء الأموات منهم والأحياء لم تكن من هدي السلف الصالح، ولو كان خيرا لسبقونا إليها. O kuma nin conférence minnu n'u b'a kɛ ka dɔnnibaa dɔ ka histoire kalan, k'a kɛ ka dɔnnibaaw bonya, u ye jɔyɔrɔ min kɛ diinɛ la, k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna, a ko a mana kɛ cogo o cogo, salafu salihinaw ma nin kɛ. Nin daminɛna a ma mɛn. Bon, n'a y'a sɔrɔ hɛrɛ kun don, olu tun bɛ an kɔn a la. ورغم قدم مقتضاها بموت العالم وحاجة الناس إلى التعريف به والاقتداء به وانتفاء موانعه، ككونه يخشى عليه الفتنة والرياء، أو ككونه من المناوئين لسياسة الدولة الإسلامية آنذاك، فقد تركه السلف الصالح، فلا يكون لتركهم أي مبرر إلا أنه محرم حسب تعبير المضيقين لمعنى البدع. O kuma n ko sisan dɔnnibaa minnu ye ko kura bɛɛ lajɛlen kɛ bidaa, bon, n'i y'olu ka taabolo yɛrɛ lajɛ, olu yɛrɛ bɛ min yira k'a fɔ fɛn kura o fɛn kura ni an bɛ k'a kɛ sisan, salafu salihinaw m'a kɛ. O tuma o bɛ kayida saba fɔ. Ni o kayida saba kɔni, ni o ma sɔrɔ a la dɔrɔn, o de b'a kɛ bida ye. O fɔlɔ ye jumɛn ye? Anw bɛ ka kɛ ni saabu min ye, anw bɛ ka fɛn kura in kɛ ni saabu min ye, o saabu kun bɛ yen. Saabu dɔ kun, o saabu kelen fana kun b'u bolo min kun bɛ se k'u bila a kɛli la. Kayida filanan, o tuma fɛn ma u bali a kɛli la, fɛn foyi kun tɛ yen min kun bɛ se k'u bali a kɛli la. Sabanan, mɛ bɛɛ n'a tɔ tɔ m'a kɛ. Kuma o de ye, o b'a yira k'a fɔ o ye bida jugu ye. Bon, n'an y'a lajɛ, ninnu bɛ ka kɛ nin ka sigi dɔ dalajɛ, ka sigi dalajɛ, ka dɔnniba, ka kuma dɔnniba dɔ k'a ka hayatu, k'a ka ɲɛnamaya kan, salafu salana o m'a kɛ, k'a sɔrɔ sabu dɔ tun bɛ yen min bɛ se k'u bila kɛli la. Parce que mɔgɔ ɲuman tun b'u fana la, o dɔnniba awa dankelenw tun bɛ yen, dɔnniba dankelenw tun bɛ yen. Kuma tun bɛ se ka sigi, tun bɛ se ka dalajɛ min kosɔn ka kuma a ka ɲɛnamaya kan: Imam Malik ninnu, Abu Hanifa ninnu, Ahmad bin Hanbal ninnu, Shafi'i ninnu, ani tafsir dɔ la belebeleba minnu tun bɛ yen hakada, walima kira de ka sahabaw, o n'a ɲɔgɔnna, a sabu tun bɛ yen. Bon, maa fana tɛ yen, fɛn tɛ yen min tun b'u bali a kɛli la. K'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ yen min de b'u bali a kɛli la, o tɛ yen. Komi anw bɛ k'a kɛ sisan, fɛn tɛ min bɛ k'an bali a kɛli la cogo min na, olu fana ka waati la, fɛn kun tɛ yen min b'u bali a kɛli la. Kuma sabu sabanan, mɛ o bɛɛ n'a tɔ to y'a ye k'a to u m'a kɛ. O tuma n'a y'a sɔrɔ kɛ hɛrɛ kun don, olu tun bɛ anw kɔn a la, i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min na. O tuma anw bɛ ka nin min kɛ, n'a y'a sɔrɔ ko hɛrɛ don, n'a y'a sɔrɔ a ka ɲi, olu tun bɛ a kɛ anw ye. Kuma donc normalement, mantiqiyan, al-mudayyiquna liman al-bid'a, u kun kan k'a fɔ nin fana bid'a de, u kun b'an ka sɔn nin ma. I n'a fɔ an ko Muhammad bin Abdul Wahab, Makan jamana yɛrɛ kɔnɔ, u tun bɛ sigi kɛ a kama k'a ka histoire kalan, a ye jɔyɔrɔ min kɛ diinɛ la k'a lakali. U kun man k'o dayɛlɛ fiyewu, u kun kan k'a fɔ bid'a dɔrɔn, parce que u yɛrɛ kayida min fɔ bid'a la, nin bɛ don a kɔnɔ na. A ko ومما يجدر ذكره هنا أن أذكر أن جامعة أم القرى تقيم برنامجا احتفائيا سنويا لتكريم الرواد من علماء مكة المكرمة وأدبائها ووجهائها، فقد كان آخر حفل أقامته الجامعة حسب ما نشرته بعض الصحف يوم الأحد 28، أيوة، من donc يوم الأحد 28 من شوال. 1427 من الهجرة لتكريم إمام الحرم الشيخ عبد الله الخليفي رحمه الله. O kuma ko جامعة أم القرى Muhammad bun Abdul Wahhab ta kɔfɛ, an y'a yɛrɛ k'a fɔ donc laada in kun b'u bolo, u bɛ sigi kɛ ayiwa diinɛ ɲɛmɔgɔw kama, mɔgɔw k'u lakodɔn u ye baara min kɛ diinɛ la. Bon, ko u ye programme laban min kɛ, san o san u tun bɛ to ka ɲɛnajɛ dɔ lasigi. San o san programme dɔ tun b'u bolo, u bɛ dɔnnibaa dɔ ta ka kuma o kan san o san. O laada tun b'u bolo. Jamiatu Umul Qura, o y'u ka université ba dɔ ye. San o san u tun bɛ dɔnnibaa kelen ta, diinɛ ɲɛmaa dɔ ta ka kuma o kan. Ya bon, o ye laban min kɛ, o kɛra hijira 1427 shawali kalo la. O u ye dɔnni, o ye dɔnnibaa jumɛn ta ka kuma o la? O kun ye u ka alimami dɔ bɛ yen, Maga alimami dɔ bɛ yen, Abdulahi Khalifi. Kuma kɛra o de kan o senna, ma o de kɛra a laban ye. Awa donc وقد أعلن أن من نشاط الحفل عقد الندوة عن حياة الشيخ الخليفي رحمه الله. Bon, sigi yɛrɛ tun bɛ min kan, alimami n'o ye al-Khalifi, ka kuma a ka ɲɛnamaya kan, ka kuma a ka ɲɛnamaya kan. Et puis a ɲɛmaya fana tun bɛ jɔn bolo? A ɲɛmaya tun bɛ Magan alimami dɔ de bolo tuguni. Ya donc haramani yɛrɛ, Magan misiri ani Madina misiri, o ko bɛ minnu bolo, o ka ɲɛmaya dankan tun bɛ kɛnɛ kan, ani u ka ayiwa gouvernement mɔgɔ caman. Kuma jami'a yɛrɛ, n'o ye université ye, a mudiru, n'o y'a ɲɛmaa ye, a ye invitation bila ka dɔnnibaa caman wele. Bon, mɔgɔ caman ka na kɛnɛ kan, mais an y'a yɛrɛ k'a fɔ o de kɛra laban ye, parce que a bɛ se ka kɛ kuma min fɔra k'a fɔ Muhammad bin Abdul Wahab, a bɛ sigi min kɛ o kama ka kuma o ka ɲɛnamaya kan, a ye juhudi min kɛ diinɛ la, ka kuma o kan, ni o ladagara, mun de kama mawulidi tɛ ladaga? Wa a bɛ se ka kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen bila o de kama. Naam, نقطة من مثال: ما الفرق بين عقد تلك الملتقيات السنوية والمولد النبوي؟ Arfa ye ɲininkali dɔ de posé. A ko sisan mawulidi kɛli, ka sigi dɔ kɛ mawulidi kama, ka Alakira ka sira kalan, ka Alakira tanu, ka Alakira jogo fɔ mɔgɔw ye, ko différence min bɛ o ni sisan u tun bɛ sigi min dalajɛ ka kuma diina ɲɛmɔgɔ dɔ kan, a ka hayatu kan, a ka sira kan, a ye jɔyɔrɔ minnu kɛ diinɛ la, ka kuma o kan, ko différence min bɛ olu ɲɔgɔn cɛ. A ko وهنا يحق لطالب العلم الباحث عن الحق أن يتساءل: هل تلك اللقاءات السنوية لتكريم العلماء جائزة واللقاء للمولد النبوي محرم؟ Ko mɔgɔ kan ka ɲininkali min posé, mɔgɔ min bɛ recherche kɛ, n'i bɛ ko ɲɛɲini kɛ, i kan ka ɲininkali min posé, o tuma san o san ɲɔgɔn dalajɛ ninnu bɛ kɛ ka kuma dɔnnibaa dɔ kan, o bɛ bɛn wa? Ka ɲɔgɔn dalajɛ Alakira ka mawulidi kama, o tɛ bɛn kuma? O ye awa ɲininkali dɔ ye. فإن كان الجواب نعم, ni jaabi kɛra k'a fɔ awɔ, o don, ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ, ka conférence kɛ, ka kuma dɔnnibaaw kan, mais ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛ Alakira kama, o tɛ bɛn. N'i ko ten ko parce que لأن تلك اللقاءات السنوية لقاءات علمية تربط الأمة بعلمائها, parce que Alakira ta, o tɛ bɛn, ka mawulidi kɛ kira kama, o tɛ bɛn, mais ka conférence kɛ dɔnnibaa ninnu kama, ka kuma u kan, o bɛ bɛn. Parce que munna? A bɛ kɛ sababu ye, ayiwa, mɔgɔw bɛ dɔnnibaaw dɔn, mɔgɔw bɛ dɔnnibaaw dɔn, u b'u ka dɔnnibaaw dɔn, cɛsiri min kɛ diinɛ la, u b'o dɔn, u n'u ladege. قيل: أليس الأولى أن تعقد اللقاءات تلو الأخرى لربط الأمة بنبيها صلى الله عليه وسلم؟ O tuma ni a ye sigi ninnu dalajɛ, n'a dalajɛ kun de ko yalasa mɔgɔw k'u ka dɔnnibaaw dɔn, u n'u ladege, o tuma ka sigi dalajɛ kɛ. Ala kira fana kama, mantonw na Ala kira ka mantonw na Ala kira dɔn, u na Ala kira awa ladege, o man kan ka tɛmɛ dɔ in kan, o kan ka tɛmɛ dɔ in kan. Wa ni mɔgɔ mɔgɔ kɛra mɔgɔ tilennen, i b'a fɔ o ka kan ka tɛmɛ dɔ in kan. Fa in qila al-ihtifalu bil mawlid an-nabawi ashbahu ma yakunu bil 'id li'annahu ijtima'un mutakarrirun kulla sana yuqsadu bihi ta'atu Allahi wa ibadatuhu wa taqarrubu ilayhi. Bon, sisan ni i kanto ko mawlidi wayi ka sigi dalajɛ dɔnnibaaw ka, ayiwa, dɔnnibaaw kama, o bɛ bɛn, mais mawlidi tɛ bɛn, parce que mawlidi ale bɛ komi seli, seli fitini walima seliba, k'a d'a kan ale bɛ kɛ san o san. Minnu b'a kɛ fana, u b'a kɛ k'u bɛ Ala bato n'a ye de. U b'a kɛ k'u bɛ Ala bato n'a ye bi, u bɛ baraji ɲini ni a sababu ye. A ko fal jawab, o jaabi min ye, anna ma yahdusu fi hadhihi al-liqa'at wal mu'tamarat min at-tanzim wal rasmiyat a'zamu bikathir mimma yumkinu an yahdusa fi liqa'i al-mawlid. A ko o kɔni, o jaabi min ye, conférence minnu bɛ kɛ, sigi minnu bɛ kɛ dɔnnibaaw bonyali kama, o ko ka bon ka tɛmɛ min bɛ kɛ mawlidi la. Min bɛ kɛ o la, o ka bon yɛrɛ ka tɛmɛ mawlidi kan, parce que li'annaha liqa'atu rasmiya, ɲɔgɔnye ninnu bɛ kɛ, a bɛ kɛ jamana yɛrɛ ka, a bɛ kɛ gouvernement yɛrɛ ka hukumu de kɔnɔ ya, parce que jamana ko don. I bɛ taa sɔrɔ ɲɔgɔn dalajɛ minnu bɛ kɛ dɔnnibaa ninnu kama, i n'a fɔ an filɛ ka misali min fɔ sisan, sigi min kun bɛ kɛ Muhamadu bin Abdul Wahab kama, i bɛ taa sɔrɔ jamana maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan, minisiriw bɛ a kɛnɛ kan, jamana maabaw bɛɛ lajɛlen caman bɛ a kɛnɛ kan. Wa tu'lanu fi wasa'il al-i'lam al-mukhtalifa, a bɛ fɔ, a publicité bɛ kɛ télésow la, a bɛ kɛ arajow la, journalistes bɛ kuma a kan. Donc yanni a waati ka se, n'a kɛra fana, u bɛ sɛbɛnni kɛ k'a cari, bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama. A tɛ kɛ ko ye min bɛ dogo. O tuma o ko yɛrɛ dɔnnen don ka tɛmɛ mawulidi kan. O tuma ni seliko don, ko o de ni seli bɔlen don ka tɛmɛ mawulidi kan. Ni mawulidi balikun ye k'a fɔ seli k'a ni seli bɔlen don, seli ye fila de ye, i n'a fɔ u bɛ nin bɛɛ fɔ, minnu bɛ mawulidi kɛ, minnu bɛ mawulidi contre la, ko an ye mawulidi kɛ seli ye, ko seli ye fila de ye. Bon, an kumana olu kan ka tɛmɛ. Minnu b'a fɔ ko mawulidi ma ko seli, idul lɔgawiyu, fɛn o fɛn n'i b'a kɛ san o san, arabukan na, kan na, a bɛ fɔ a ma ko seli ya. Donc an delila ka olu dalilu fɔ ka tɛmɛ. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ale idu sari'i, a kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a bɛ komi seli fitini ko walima seliba. Non, non, non. ثم إنها لا تخلو من معنى العبادة والطاعة، إذ القصد منها إحياء سير العلماء والاقتداء بهم وحفظ آثارهم، وكلها معاني جاء الشرع بها. أقول بهار نيا لجي nin conférence min n'a bɛ kɛ nin, minnu b'a kɛ, u b'a fɔ k'u tɛ baraji ɲini a la wa, u bɛ k'a kɛ de fu, baraji foyi t'a la. La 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 la, u bɛ ka baraji de ɲini a la. N'a kɛ kun ye na ne, awa, a kɛ kun tɛ de k'an b'a kɛ ten fu ko baraji t'a la. Al ibadat, Ala bato dɔw bɛ yen, Ala yɛrɛ y'a ɲini fɛ k'a fɔ i ka nin bato in kɛ, yuqsadu bihi at-taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, i n'a fɔ seli. Ala ko i ka seli yɛrɛ yɛrɛ de koyi, o ɲini fɛ. Baara ɲumanw bɛ tila sigiyɔrɔma fila ye. Baara ɲuman dɔw bɛ yen, Ala yɛrɛ k'i k'o kɛ khasatan, warada amrun khasun bi fi'lihi, i n'a fɔ seli, a fɔra i k'o kɛ, sun, a fɔra i k'o kɛ, hiju, a fɔra i k'o kɛ, jaga, a fɔra i k'o kɛ, bangebaa batuli, a fɔra i k'o kɛ. Idan hadhihi al-a'malu aw hadhihi ta'atun yutaqarrabu biha ila Allah subhanahu wa ta'ala, Ala yɛrɛ de ko i k'o kɛ. Mais baara ɲuman dɔw bɛ yen, Ɲamarikan ma na k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i k'o kɛ. Kuma n'i y'o kɛ, i bɛ baraji kɔrɔ sɔrɔ a la. Mais k'a fɔ i b'a kɛ kɔni ko Ala yɛrɛ de ko n ka nin kɛ, i n'a fɔ a ko n ka seli kɛ cogo min na, ni ko a ko n ka hiji kɛ cogo min na, la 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 la, a tɛ bila o minɛn kɔnɔ. Mais i b'a kɛ kɔni, i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ baara ɲuman don, i b'a jigi Ala bɛ baraji d'i ma la. Donc mawulidi o, u tun bɛ conférence min kɛ Muhamadu bun Abdul Wahab kama walima mɔgɔ wɛrɛw kama, o bɛɛ lajɛlen bɛ don o de kɔnɔ. Baara ɲuman don ka sigi kɛ ka kuma dɔnnibaa kan, a ka histoire kan, a ye cɛsiri min kɛ diinɛ la, ka kuma ka baara ɲuman don. I b'a kɛ i yɛrɛ bolo, b'a kɛ n bɛ baraji sɔrɔ a la, mais a tɛ komi ko seli walima sun wali ko la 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 la, a tɛ bila o minɛn kɔnɔ. Kuma fo o de ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Naam. Kuma ni dɔ ko tuguni halisa mawulidi tɛ bɛn ka d'a kan mawulidi, parce que san o san ale bɛ kɛ, san o san bɛ kɛ, o de ye a balili sabu ye. Faljawab wa kadhalika al-liqa'atu sanawiyya wal halaqat al-fada'iyya al-usbu'iyya, fama al-farq? An b'a fɔ différence tɛ yen. Fɛn caman de bɛ yen a bɛ kɛ san o san, mais o t'a yira k'a fɔ k'a tɛ bɛn. Fɛn caman de bɛ yen a bɛ kɛ san o san, munna o tɛ bali mawulidi bɛ bali? Musabaqatul qur'aniyya minnu b'a kɛ, a tɛ kɛ san o san dɛ. Duguw taw bɛ yen, jamanaw taw bɛ yen, diɲɛ yɛrɛ ta bɛ yen, mondial, diɲɛ bɛɛ, san o san olu bɛ kɛ. Mun de la o ma bali k'a fɔ k'a bɛ kɛ san o san? O bɛ kɛ san o san, o ma bali. Mun de ka mawulidi san o san ta bɛ hakada? Walima min bɛ mawulidi ta bali, a bɛ kɛ waati kelen de kɔnɔ. Hada, ayiwa, o de ye a haramuya yɔrɔ ye wa? La la la, o tɛ se ka haramuya sabu ye, parce que mɔgɔ si m'a fɔ dugukolo kan k'a fɔ ka mawulidi kɛ Ala kira rabiul awal 12 ko ye wajibi ye. La la la, mɔgɔ si m'o fɔ k'a fɔ obligatoire fo ka mawulidi kɛ rabiul awal kalo 12, i man ka segin kɛ waati wɛrɛ la n'o tɛ. Mɔgɔ si tɛ dugukolo kan min y'o fɔ. O de kama i bɛ taa sɔrɔ mawulidi yɛrɛ kalo bɛɛ, dɔw b'a bɛɛ kɛ, dɔw b'a kɛ 12, dɔw b'a kɛ, ayiwa, hali wala mawulidi kalo bɛɛ, dɔw yɛrɛ bɛ hali u ta kɛ u ka sigi kɛ ni ayiwa mawulidi kalo tɛmɛnen kɔfɛ. Donc différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Kuma ni kan dɔ tuguni, a ko lakin al muhtafilina bil mawlid yukhassisuna yawman muayyanan fi sana. Naam, an y'o fɔ ka tɛmɛ. Wa n'i ko mawulidi tɛ bɛn, bon, a bɛ kɛ san o san wayi, mais olu bɛ don kelen de kɛrɛnkɛrɛn san kɔnɔ, n'o ye rabiul kalo tile 12 ye, o de kama a tɛ bɛn. Naam, ko aljawab anna hada ghayru sahih, nin tɛ kuma sababa ye k'a fɔ minnu bɛ sigi dalajɛ Alakira kama u t'a kɛ dɔwɛrɛ la ni nin don kelen tɛ, o tɛ sababa ye. Alakira ka sira sigi bɛ kɛ a kan, sigi bɛ kɛ Alakira ka histoire kama hali kalo wɛrɛ la min tɛ mawulidi ye. I n'a fɔ an y'a fɔ, hali an yɛrɛ fɛ yan nɔ, 12 in dɔrɔn a tɛ k'o kɔnɔ. I t'a sɔrɔ hali dɔw ka mawulidi sigi bɛ kɛ, ayiwa, mawulidi kalo tɛmɛnen kɔfɛ, k'a fɔ obligatoire fo nin waati, o tɛ sababa ye. Naam. ثم لو كان هذا الكلام أي تخصيص يوم صحيحا، فإن يوم 12 من ربيع الأول يوم لا يتعبد بإقامة المولد فيه بعينه، فإن إقامته، أيوة، فإن إقامته في أي يوم آخر لا يختلف عن إقامته في اليوم 12 من ربيع الأول، لأن من يحتفل بالمولد النبوي لا يعتقد خصوصية في ذلك اليوم إلا موافقة الذكرى، كما يحدث ذلك في التذكير بغزوة بدر في رمضان والتذكير بالهجرة أول السنة كما سيأتي قريبا. O tuma ko o tuma hali n'a y'a sɔrɔ sa minnu bɛ mawuludi fêter, u b'a kɛ rabiul awal kalo 12 de la, o tɛ kɛ, o man ka kɛ a bali sabu ye, o man ka kɛ a bali sabu ye, parce que min b'a kɛ, o t'a bila kunkolo la fiyewu k'a fɔ a tɛ se ka kɛ don wɛrɛ la ni nin tɛ. K'a fɔ n'i ye sigi dɔ organiser Alakira kama, ayiwa, nafa tɛ a la f'a ka kɛ nin don in de la, mawulidikɛla si t'o bila kunna. O kɔni b'a kɛrɛkɛrɛ k'a kɛ nin don in na. Limada? Parce que ko kɛra waati min na, rabtul hawadisi bi azminatiha, o ka ɲi. Ko kɛra ka bɛn waati min na, ka sigi dɔ organiser ka bɛn waati ma, o ka ɲi kosɛbɛ. Komi ghazwat Badr, Badri kɛlɛ, ni a waati sera, sunkalo mana se, dɔw bɛ khutuba yɛlɛ a kama. Ni san yɛlɛmara, hijira san mana yɛlɛma, a san yɛlɛma mana se, dɔw bɛ khutuba yɛlɛ o kama. Mais est ce que khutuba tɛ se ka k'a kan waati wɛrɛ la wa? A bɛ se ka kɛ, mais ko yɛrɛ kɛra waati min na, ka kuma kɛ waati la, o de ka ɲi. Nafa wɛrɛ b'o la. O tuma a ko ni mɔgɔ min conférence minnu bɛ kɛ, sigi minnu bɛ kɛ ka kuma dɔnnibaaw ka histoire kan, n'i ko k'i b'o ladaga ni sabu o sabu ye, k'i bɛ mawulidi haramu ni sabu o sabu ye, o kɔni i bɛ fɛn de fɔ min ka di i ye. I bɛ fɛn de fɔ min ka di i ye, min bɛ kɛ jima sira fɛ. N'o tɛ kɔni, différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, hali o kama, Usaymin rahimahullah, an y'a jira k'a fɔ u tun bɛ usubu Sheikh Muhammad bun Abdul Wahab kuma kan, u bɛ semaine kelen ɲini san kɔnɔ ka kuma kan, mais an k'o tilala k'a dabila. Bon, a bɛ kɛ mɔgɔw b'a kalama. U ye Usaymin ɲininka, différence jumɛn bɛ ani mawulidi cɛ? U filɛ sigi min kɛ Muhammad bun Abdul Wahab ka kuma kan, ani ka sigi kɛ Alakira kama ka kuma Alakira kan, ko différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Parce que anw ka sigi la, u bɛ mawulidi kɛ, u b'o nakari, mais ni ka kuma Muhammad bun Abdul Wahab kan ka conférence kɛ, awa, caman sɔnna o ma. O tuma différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, a ye jaabi min di, a ko alfarqu baynahuma hasaba ilmina min wajhayn. A ko différence min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, anw ka faamuya la, fɛn fila. الأول أن أسبوع الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى لم يتخذ تقربا إلى الله عز وجل. Ko o filɛ semaine kelen min sigi ka kuma Muhammad bun Abdul Wahab kan, minnu b'a kɛ, k'u m'a kɛ taqarruban, k'a fɔ k'u bɛ ka Ala bato ni a ye, k'u m'a dabɔ o kama k'a fɔ k'u bɛ ka Ala bato ni a ye. Wa innama yuqsad bihi izalatu shubhatin fi nufusi ba'd an-nas fi hadha ar-rajul. Ko a kɛkun ye ni cɛ kofɔlen min filɛ nin ye, fɛn caman bɛ cɛ kun ka mɔgɔw t'a dɔn a ye jɔyɔrɔ min kɛ diinɛ la. O tuma a kɛkun ye de k'o yira mɔgɔw la, mɔgɔw bɛ ka nkalon minnu ta k'a da la, mɔgɔw k'o dɔn, k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna, mɔgɔw k'o dɔn k'a kɛkun ye de. O tuma nin ye fɔlɔfɔlɔ ye. O tuma a ka kuma kɔrɔ bɛ a yira sisan, minnu bɛ mawulidi kɛ, olu bɛ mawulidi kɛ taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala, u bɛ mawulidi kɛ ka Ala bato n'a ye. Bon, ayiwa, o preuve bɛ min? O preuve bɛ min? Dalilu tɛ o la, dalilu tɛ o la, parce que an y'a yira k'a fɔ baara ɲuman, i b'a kɛ, i b'a jigiya baraji b'a la. Mun ni Ala yɛrɛ de ko n ka nin baara in kɛ, i n'a fɔ Ala yɛrɛ de ye n yamaruya n ka seli, Ala yɛrɛ de ye n yamaruya n ka sun kɛ, Ala yɛrɛ de ye n yamaruya n ka hiju kɛ, Ala yɛrɛ de ye n yamaruya n ka jaga bɔ. Hada yutaqarrabu bihi ila Allah subhanahu wa ta'ala. Mais baara ɲuman caman de bɛ, i b'a kɛ k'a fɔ Ala yɛrɛ de ye n yamaruya n ka nin baara ɲuman kɛ bizati, komi a ye n yamaruya n ka seli kɛ cogo min na, a ye n yamaruya n ka hiju kɛ cogo min na. Non, o tɛ. Mais i b'a jigiya kɔni, baraji b'a la, i b'a jigiya baraji b'a la. O tuma ni mɔgɔ ka baara ɲuman kɛ k'a baraji jigiya, o tuma k'a fɔ o bɛ mawulidi la, o tɛ sawaba ye. Baara ɲuman don, i b'a kɛ. Bon, jɔn de b'a bila i kunna k'a fɔ mawulidikɛla jumɛn bɛ yen ko a b'o kɔnɔ k'a fɔ ko n'i mana mawulidi kɛnɛ kan, sigi min filɛ kɛ mawulidi kan, ko n'i mana k'a ka junubu b'i la? O tɛ yen. Walima k'a fɔ n'i mana kɛnɛ kan, o kɔrɔ de i tɛ Ala kira fɛ. Mawulidikɛla min mana o fɔ, o bɛ ka kuma n'a nin de ye, n'o tɛ mɔgɔ si t'o fɔ. Donc fɛn don, baara ɲuman don, an b'a jigiya baraji b'a la, mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a bɛ komi seli, a bɛ komi sun, a bɛ komi hiju. La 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 la, o tɛ sawaba ye. Tuma différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale y'o de kɛ différence ye, mais différence tɛ yen. Minnu bɛ nin sigi in kɛ, u b'a kɛ baraji b'a la. Minnu bɛ mawulidi kɛ, u b'a kɛ baraji b'a la, mais a tɛ komi Ala bato, komi seli ni sun ni jaga, o tɛ, a tɛ bila o minɛn kɔnɔ. O tuma o ye Usemini ka jaabi fɔlɔ ye. Asani, a ko jaabi filanan, différence filanan, أسبوع الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله لا يتكرر ويعود كما تعود الأعياد، بل هو أمر بين للناس. وكتب فيه ما كتب وتبين في حق الرجل ما لم يكن معروفا من قبل لكثير من الناس ثم انتهى. أخذ différence لنا محمد بن عبد الوهاب السجين بقى على كما أتكى إنا فو سيري بكتشوكمنا سawonsa k'a kɛ komi seli bɛ kɛ cogo min na ko bon ko o ye différence ani mawulidi cɛ a tɛ kɛ san o san komi seli bɛ kɛ cogo min na k'o ye différence ani mawulidi cɛ o kama sigi bɛɛ bɛ mɛ mawulidi tɛ bɛn aa Usaimin ka nin fariko nin kɔni hawala kullal muhawala a ye muhawala kɔni kɛ a y'a jija cogo bɛɛ lajɛlen na sigi min bɛ kɛ Muhammad bun Abdul Wahab kama ani sigi min bɛ kɛ mawulidi la ka différence don u ni ɲɔgɔn cɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la nin tɛ différence ye awa nin tɛ kada nin tɛ différence ye parce que mawulidi kɛli san o san rabiul kalo 12 la o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko seli don i n'a fɔ an y'a fɔ ko caman bɛ yen a bɛ takirari a bɛ takirari san o san an b'a kɛ mais o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'an y'a fara seli kan o fɛn caman de bɛ awa hakɛ silamɛw bolo bi o tuma nin tɛ différence ye tuma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛn sababa ma tuma an bɛ bi ta bila yan halisa an bɛ min fɔ an ka kuma ninnu laɲini tɛ k'a fɔ ko ka bida ka kɛ sababu ye bida bɛ se ka marcher cogo min na ka mɔgɔw su bila bida kɛlɛ kan la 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 o tɛ silamɛ ɲuman si ka awa laɲini o tɛ silamɛ ɲuman si ka laɲini mais bida ko ni mɔgɔ min m'a ɲɛɲini n'i m'a kɛ ni ɲɛmajɔ ye n'i m'a kɛ ni kodɔn ye n'i m'a fɔ dɔnni n'i m'a a fɔ ni dɔnni ye ayiwa a kɛlɛbaliya bɛ fisaya ka tɛmɛ a kɛlɛli kan bida man ɲi mais n'e ko k'e bɛ bida kɛlɛ kɛ n'i ma s'a kɛlɛcogo la o bɛ fitina min wolo o bɛ balawu min wolo o bɛ juguya ka tɛmɛ awa a kɛlɛli kan nka bida filɛ a y'o kɔlɔlɔ de lase mɔgɔ ma ko caman kɛra bida ye k'a sɔrɔ la alaqata lahu bil bida fo a nana kɛ baara ye e yɛrɛ min bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ bida i yɛrɛ nana bi awa a minɛn kɔnɔ maa si tɛ bi minnu ye ko kura bɛɛ kɛ bida ye ni taasira min ye ni o bida kelen ni dɔ tɛ maa si tɛ dugukolo kan min tɛ k'o dɔ kɛ bi tuma bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala ka diinɛ faamu cogo ɲuman Ala ka di an ma i m'a ye filankafeya kojuguba ale de ka jugu ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan filankafoya kɛlɛli mɔgɔ kan ka kɛlɛ mais a kɛlɛcogo n'i ma s'a kɛlɛcogo la n'i m'a kɛlɛ ni dɔnni ye n'i m'a kɛlɛ ni hakili ye e bɛ ka kɛlɛ min kɛ kɔlɔlɔ min bɛ y'a la balawu min bɛ y'a la o bɛ juguya ka tɛmɛ a kɛlɛbaliya kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan bi maa bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛn sawaba ma سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم إني أسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكاؤنا مع العلماء لكاؤنا مع العلماء علماؤنا هم الأنوار لكاؤنا مع العلماء. العلماء علماؤنا فسراجنا علماؤنا دواؤنا لقاؤنا مع العلماء إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله لقاؤنا مع العلماء فسأل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله لقاؤنا.